Promouvoir la paix, l'unité et la cohésion sociale, un appel à l'action à travers ce cinéma. Ce film se veut un puissant plaidoyer en faveur de la paix, de l'unité et de la cohésion sociale au Mali, en mettant en lumière les effets dévastateurs de la rébellion et du terrorisme sur les populations vulnérables. Situé dans un village frappé de plein fouet par ces conflits, l'histoire retrace le quotidien d'une communauté autrefois paisible, désormais bouleversée par la violence et l'insécurité. La terreur s'est abattue sur ce village lorsque des attaques ont coûté la vie à de nombreux enfants, plongeant les familles dans le deuil et l'angoisse. Les femmes, en particulier les femmes enceintes, sont les premières victimes de cette situation dramatique. Privées de soins et confrontées à des conditions de vie précaires, elles luttent pour leur survie et celle de leurs enfants dans un environnement hostile. L'harmonie sociale qui unissait cette communauté est brisée, laissant place à la méfiance et à la division. Face à cette insécurité grandissante, une grande partie de la population est contrainte de fuir leur terre natale, se réfugiant dans des régions plus sûres, mais où les conditions de vie restent difficiles. Le film met en avant cette tragédie humaine tout en soulignant les conséquences durables que la guerre laisse sur le tissu social. À travers cette œuvre, Zaïdou Kens Koulibaly, réalisateur malien et digne fils du pays, s'engage personnellement pour la promotion de la paix et de la restauration de la cohésion sociale. Il propose, à travers une mise en scène poignante, une réflexion profonde sur les défis que rencontrent les populations maliennes face à ces conflits, tout en invitant au dialogue, à l'entraide et à l'espoir d'un avenir meilleur. Il espère sensibiliser non seulement les décideurs politiques, mais aussi le grand public, en rappelant que la paix et l'unité sont des conditions essentielles pour le développement durable du Mali. Il nous invite à réfléchir collectivement sur l'importance de préserver la cohésion sociale et à agir pour construire un avenir où chaque Malien pourra vivre en sécurité, dans le respect et la solidarité. Il adresse un appel pressant aux autorités nationales et aux leaders communautaires pour qu'ils mettent en place une politique solide et efficace en faveur de la paix, de la stabilité et de la réconciliation. Il exhorte les dirigeants à prendre des mesures concrètes pour rétablir la sécurité, tout en favorisant le vivre ensemble, afin que les populations déplacées puissent retrouver la dignité et la tranquillité. Dugutigi, an mana duguni na baasi la. Hake foyi tɛ danfɛ foyi ye lahara fo n'a kɛra alabato. An tɛ se aw ka foyi ma, bolofɛn foyi an tɛ se a ma. Aw ka muso an tɛ se a ma, aw ka den an tɛ se a ma. Aw kana boli boli ka dogo an bɛ se faamaw de ma. Sabula ala yɛrɛ ko mɔgɔ si i tɛ se k'i ka kiri tigɛ fo n'a kɛra ale yɛrɛ ala ye. Ale de kama a bɛ s'a ma faama. Mun wɛrɛ a man di an ma. Mɔgɔ a bɛ boli boli, a bɛ dogo a bɛ taa fɔ faama. Mɔgɔ a bɛ nin yɔrɔ, mɔgɔ a bɛ nin yɔrɔ, ale la a man d'a ma. Ani aw kana ban ka butigi fɛn feere, aw kana ban ka feere kɛ an ma. Ni an mago bɛ fɛn fɛn na a b'a di an bɛ sanni feere kɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ kɔɲɔ, ɲɛnajɛ, dunu, musique ani musow u ka fini ɲuman don ka datugu ka ɲa. N'a kɛra an tɛna foyi se aw ma. Ala ko mɔgɔ tɛ se k'a yɛrɛ lakana f'ale yɛrɛ ala. An bɛ fɛ kiri a ka tigɛ ni kuranɛ ye, sariya ye.
kuranɛ sariya a ko kiri ka tigɛ cogo min na kiri a ka tigɛ ten a faamuna dugutigi kɔrɔfɔ filɛ fulakɛ i ka kɔrɔfɔ mɛnna nka nama fili a ba aw yɛrɛw ka sɛbɛnfɛnw kɔnɔ ko lakumu diini kom waliya diini gonga jaati fulakɛ ne hakili la aw nana misiri sɔrɔ anw ka dugu in kɔnɔ jaati aw tɛmɛtɛmɛtɔ la aw tɛ misiriw ye fulakɛ ne bɛ sigi min na dugutigiya sigi in na yan ne bɛ n bɔ kolo de nɔ na n'o ye n mɔkɛw ani n faw ye olu ma ko diyagoya dugudenw kan o tɛ bɔ ne dugutigi la k'o diyagoya an ka dugudenw kan ne ka duguden bɛɛ b'a yɛrɛ ka sigi de la na taabolo min ka di min ye o bɛ taa o taabolo la anw sigi mo o sigi kan de kan dugu in kɔnɔ yan ne tɛna na foyi de diyagoya n ka dugudenw da la dɛ kɔrɔfɔ kɔni filɛ nin ye dugutigi ne y'a faamu nka tuguni n'a ye ko o ko sɔrɔ tuguni yɛrɛ a y'a laɲini fulakɛ o la i ɲinɛna a ka gafe kɔnɔ kumaw kɔ o la dɛ a ma fɔ ko la ikira fi diini wa o kɔrɔ tɛ ko karabali tɛ diinɛ na wa kumana aluya kelebanina sinyo kumana aluya kelebanina aluya datige bani mana kote aluya kelemise bani mana kote aluye masabatenye amanga kote aluye masabaminenye amanga koke
Anti. Amba, mama. Pasti. Kau mantora ti. Kumba. Amba. Aw ye aran forum mogoy. Andu jati. Aka manunu utemena ya. Utemena. Basite. Haga to nyini ke aw fe. Kada ka masega na. Ka ke darulai bamanci ke wale mugo. Ni mugu jugu do anga mobili na siranye. Ko ingele ara kosobe. Akira sababu ye machaman ni tora gele ambulance ko ni tiliara kasegini banabato do ye kata dafe dubina an woni an chef la din nana wala saka na demedu duguma ka dugumo ko basi Fama nam ni kuma ma o ni fo ko ma jugu ye mugu jugu do aw ya sirala ko dia aw la sumaya manu nu mana teme dugo dugula dakurunya folo oni dugu mogo te oni demsente oni mogo koroba te wa oni famaw de do aw kana foli kɛ aw kana ɲɛnajɛ kɛ aka hakili to yɛrɛ la wa aka baara kɛ ni kuranɛ kumakan ye u ka kumaw ye nin de ye u taa ko fɔlɔ dugu la nka nin kɔfɛ maa o maa k'ali sɔnna nin fɛnɛ ma a caman na u bɛ tila ka kɛlɛfu tigɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ dɔ la ka tila ka don duguw kan kɛlɛ min don a ji durulen don wa a ɲɛ ka misɛn ni dugudenw ka timinanja n'u ka wulikajɔ ye o de b'a to an lakana tigilamɔgɔw an bɛ fanga sɔrɔ an ka baara in na Fama naam i ye min fɔ u ye nin damantan dɔrɔn de fɔ u ye nin gansan dɔrɔn nka kɔrɔfɔ in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan Fama aw bɔlen min filɛ nin ye yan maa ninnu n'u nana bɔ a kalama ka aw nana yan ne bɛ siran u kana na kɔlɔlɔ se n ka dugudenw ma ne dun sigilen don bɔkolo de nɔ na kabini ne bɛnbaw ka n'a bila n mɔkɛw ni n faw la gwɛlɛya min ma dugudenw sɔrɔ n tɛ fɛ u ka ne sɔrɔ n ka dugutigiya la n tɛ fɛ fiye dugudenw u ka gɛlɛya sɔrɔ ne tile la o ye malo de ye o ye kumasulu de ye n t'o fɛ dugutigi i ka jɔrɔ yɔrɔ ye o n'i ka kamanagan yɔrɔ ye dugutigi ɲuman bɛɛ bɛ ala deli lafiya ka n'i ka dugu de kɔnɔ o la n'anw ma kɛ hɛrɛ y'i ma an tɛna kɛ tɔɔrɔ y'i ma tuba min b'a an ka dugu ni Solomanibugu cɛ sɛrɛ jamakuluba in bɛ yen awɔ o tɛ baasi ye cɛbakɔrɔ mana farinya cogo o cogo jama de ye cɛbakɔrɔ lakarila ye wa yan'anw ka jamakulu tɔw ka na anw bɛ fɛɛrɛ kɛ ka jamakulu sɛrɛ jamakulu in olu sɛgɛrɛ walasa k'u hakili sigi ka basigi d'u ma yan'an ka rapport tɔw ka na o bɛ bɛn an ma fiyewu o bɛ diya n ye Fama naam ne dugutigi anw tɛ se ka marifa ta ka an bɛna aw dɛmɛ nka anw bɛ se ka aw dɛmɛ ni min ye ni mɔgɔ jugu ninnu dɔ tɛmɛna ani n'an y'o ye waleya la fɛn min tɛ an ka dugu tabiya kɔrɔ ye an b'aw wele k'a da aw tulo nka an fana b'a ɲini aw fɛ aw ka bonya kɔnɔ na aw welela aw teliya ka anw magwɛ aw k'aw teliya Fama i bɛ hakɛ a b'a aw teliya ka anw magwɛ na aw ye anw magwɛ o la an fana jigi bɛ sigi sinon maa ninnu man ɲi dɛ Fama maa ninnu man ɲi dugutigi i ye tiɲɛ fɔ u ka attaque laban min kɛra aw ka yɔrɔ la yan n y'a mɛn k'u n'a ka dugu denmisɛnnin dɔw taara wa u taara ni maa o maa ye n'u seginna ka na a b'u ka kɛta n'u ka fɔta bɛɛ lajɛlen jateminɛ u ka jugu hakili de ma u b'a yira k'a fɔ n'i tora gɛlɛya in na jahadi de don u nɛn ka di wa a ka gɛlɛn u ka dɛsɛ mɔgɔ la wa n'aw ma min faamu a ka hadamaden fɛn fɛn la a ye kɔn a k'an ladɔnniya an b'o minɛ ka taa k'o sɛgɛsɛgɛ walasa an ka kɔn ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la o bɛ kɛ baasi tɛ o bɛ kɛ Fama baasi tɛ
ne bɛ sira yen sira b'i bolo faama ne bɛ sira yen sira b'i bolo baasi tɛ ayiwa k'an b'u fo ka tile yɛrɛ da dali marikaw la kisi Ami, ami, ami. kɔmakaw kisi kɔmakaw tanga ami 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 k'an bɛ yen fo u bɛɛ bɛ foli mɛn Ba. Ninnu y'anw lakanabaw de n'i m'i lakanabaa dɛmɛ i y'i yɛrɛ de labila ne furu ni kanu dibi k'a ta ne mɔkɛ o mɔkɛ o fana mɔkɛ olu de ye dugu in sigi n ka dugu in bonya ni ka dugu in barika tilegan dirindiri fɛ janfaciw benganikɛlaw k'an ka ɲɔgɔn tigɛ k'an ka balo tiɲɛ ni ka kamanagan k'an ta la ye k'an tɛ sigi an ka dugu kɔnɔ cɛfarintu ye zabamɔnɛ de i bɛ dɔ kun tigɛ wa dɔ b'i kun bɔ ni kɛlɛ tɛ bila tan dɛ an b'u kɛlɛ fo ka s'an se dan na ne furu ni kanu ne ko ni ne sara sisan e bɛ se k'i hakili to ni jama bɛɛ lajɛlen na naam e yɛrɛ y'an bɔ cogo ye nin dugu in na dugulamɔgɔ fankelen bɔra an nɔfɛ fankelen ma bɔ ko in kelen n'u ka ne siran mɛlɛkɛni fitinin an bɛna jamana in ɲɛfɔ a ye cogo di an bɛna dugu in kunnafoni d'a ma cogo di k'a bange dɔ ko binganikɛlaw binna an ka dugu la hɔrɔn kamalen saya don n'i kɔfilɛ i bɛ malo balo tɔ ka can tugun wa ni sira wele k'a ɲininka sira sira e ko ne wa n kɔrɔ ne ko balo in bɛ a tɔ ka ca boli ni girin fɛ balo biɛ bɔnna balo min bɛ yen a tɔ tɛ tɛmɛ denmisɛnnin maa 5 kan baasi tɛ i b'i kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na maa si kɛnɛ kana dɔn ko dumuni tɔ man ca tuguni i y'a mɛn ayiwa n y'i ka kuma mɛn Sumalo naam denmisɛnnin kelen bolo kari la dɛ an bɛ ɲinɛ o ko kɛ cogo di sare ko denmisɛn maa kelen bolo kari la i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ne b'o tɔgɔ baasi t'a la i b'a kɛ dɛ Hey muso, ile mbogotigi ndo wa muso furule. ne ye muso furulen de Ile muso furule fari bɛɛ bɛ kɛnɛ ma. Tɛmɛ i ka misɔrɔ ta ka se. nafa foyi yɛrɛ tɛ ne ka ɲɛnamaya la yɛrɛ sabula aw bɔko laban yan nɔ a ye ne cɛ faga Allahu akbar. Allahu akbar. I b'a sɔrɔ i cɛ kafiri de tun don. O de kama a fagara. ala de bɛ kafiri dɔn
Ala de bɛ kafiri dɔn. Ala de bɛ kafiri dɔn. N kɔrɔ ne bɛ nin ko in na wagati togoya min na a bɛ n'a fɔ nin ko in tɛ ko ban tɛ sisan. Amina i jɔ an bɛ wagati min na nin tɛ kasi waati ye nin kan ka kɛ baara kɛ waati de n'anw kasira denmisɛn minnu b'an kɔ olu bɛ n'a kɛ cogo di Sira taa fara Sira kan aw ka dumuni di denmisɛnninw ma kasi dabila ka d'a kan denmisɛnw ɲɛ jɔrɔ ye anw na. Yesu Ni karanda mania. Marakakan. Fatmata. Naam. Naya. Ni bɛ ka marakakan de fɔ e k'a lamɛn tan. Ni kan jɔlen ma sɔrɔ a da n k'a si la tunu. Gidanyo an y'an ka mɔgɔ. Kirenu ine kendi ni mugan. N kɔrɔ a ko binganikɛlaw de binna a muso ni a denw kan k'u faga o de la a bolila. N y'a faamuya sisan. A fɔ an ɲɛna k'an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye k'a bɛ se ka taa. Gidanyo o su an banna bari Allah wada sasa. Nuari. Ya wuri. Dugutigi kuma bɛ an y'a fɔ nka a bɛ komi kuma ninnu a ma don a ka kunkolo kɔnɔ sariya fɛn fɛn an y'a fɔ aw ma si kɛ o kuma na mun don dugutigi. Fulakɛ tiɲɛ don I bɔra ya fɔlɔ I ye kuma caman fɔ nka ne hakili la ne dugutigi fana ye kuma caman f'i ye dɛ. Ayiwa fulakɛ ne ka dugu in kɔnɔ yan taabolo caman de bɛ yan silamɛya bɛ yan kerecɛnw bɛ yan kamatiw bɛ yan wa faso ni bulonda taa wɛrɛ bɛ yan amusarudini bɛ yan kadiriya bɛ yan Tijaniya bɛ yan Hamadiya bɛ yan nka sani ninnu bɛɛ ka kɛ yan an kun ye maaw de ye wa an kun bɛnnen don an ka maaya la nka nin bɛɛ nana an ka maaya in ɲuman de sɔrɔ yan nin fɔkun ye min ye walasa k'a dɔn ko nin bɛɛ de nana de nka sani ninnu ka na an kun ye maaw de ye wa an kun sigin bɛ an ka maaya ɲuman kan yan kɛlɛ foyi kun t'an ni ɲɔgɔn cɛ
ne ka dugu in kɔnɔ yan fulakɛ Xavier bɛ yan église bɛ yan misiri bɛ yan wa kɔmatu fana bɛ yan dɛ sabu nin bɛɛ nana de fulakɛ fɛn min filɛ e bolo nin e t'a dɔn ni jamana tigiw ka sariya tɛ ko an ka to an ka faamaw kɔ n'ale donna kungo kɔnɔ sisan aw caman bɛ to tobi ka di ne ma dɛ nka ne tɛ bila n ka jamana fanga ɲɛ ne bɛ jamana fanga kɔ de wa taabolo o taabolo i bɛna jamana kɔnɔ i bɛ kɛ jamana sariya kɔ de i tɛ bila a sanfɛ i bɛ k'a kɔ de o kuma o aw ta in dun y'a la jumɛn ye dugutigi sisan ko nin kasa tɛmɛna kɔnɔ 7 kan han ni dugu nin kɔnɔ an ye sariya fɛn fɛn fɔ aw ma tɛmɛ a si fɛ kuranɛ ka sariya a bɛ tigɛ dugu nin kɔnɔ ni maa o maa i ko kuranɛ sariya a tɛ kɛ ka kirini tigɛ n'i ka fɛn fɛn sɔrɔ dugu nin kɔnɔ i k'a laɲini ninnu kɔni ye mɔgɔ tɔɔrɔlaw yɛrɛ de n y'a mɛn ko finitigi ka mɔgɔ 2 na dugu kɔnɔ nka n t'a dɔn mɔgɔ min kɛ mɔgɔw don an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni k'a dɔn mɔgɔ minnu don. Koke o kɔni o ka ɲi n ye ci bila Solomanibugu dugutigi ma n ko ni n ka sɛrɛdenw kan ka jigin a fɛ yen. Koke san n'o cɛ ne bɛ se ka mun de kɛ Kaja i b'i hakili to denmisɛnninw na minnu bɛ kasi la a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se k'u dade cogo min wa i kana to maa si kelen ka taa dama fan. Sunkalo. Naam. I bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu don. Ayiwa n y'a faamuya n bɛ taa o ko ɲɛɲini i b'i teliya o fɛ. Sare. Nam. Binganikɛ wale mɔgɔw u ye muguci laban min kan ka dugu na a kɛra sababu ye ni kan ka réseau ban i bɛ nin minɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ réseau ko la i bɛ taa yiriba sanfɛ i bɛ t'o la. Sira n kɔrɔ ko ma ko finitigila ka mɔgɔ 2 nanen don dugu kɔnɔ ko n ka taa ko ɲɛɲini n'a sɔrɔ ni mɔgɔ min ka mɔgɔw don n b'a fɛ ka taa o ci la ka na. Kɔkɛ i tɛ hakili to i yɛrɛ la o don na an ye bɔli min kɛ dugu kɔnɔ ne y'a mɛn k'a fɔ ko maa dɔw taara dugu kɔnɔ wa k'u y'a cɛnniba de kɛ. O faamuyalen don nka e yɛrɛ k'i miiri anw bɛnbakɛw ka dugu sigilen tilegan diri fɛ ka n'anw bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ yen n'anw ye nin ko to tan anw denw n'anw mɔdenw olu bɛ n'a kɛ cogo di u bɛ taa min. Kɔkɛ i tɛ ne lajɛ dɔɔnin. ne ɲɛ bɛ e la kojugu bi saya o tɛ sini saya bali dɛ wa denkɛni i mana san 1000 kɛ dugukolo kan don dɔ la i tɛ taa ka saya dan an bɛ ni kɛlɛ kɛ de an seko n'an damayira bɛɛ lajɛlen na. Kɔkɛ ne lajɔlen don jɔ a kun fila. sɔgɔ bɔgɛla i ni amma an jira. Amina.
a ma joli bɛ anw ka ca anw ka sɛrɛ bɛɛ lajɛlen de bɔra baasi ma si sɔrɔ kɔni e ye finitigi de yan awɔ ne ye finitigi de ye i kana siran an finitigiw jɔyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka a finitanw lakanda anw ka ca tɔw dogolen don fo yɔrɔ jan an ka sɛrɛ kuntigi de ye ne bila ka na yan ko ɲa ye banbaci walew tɛmɛ sira ye tiɲɛ don tugun ko an ka taa ne kelen tɛ an b'a fila de kɛ ne dalen t'e la dɛ kana jɔrɔ wa a danna a ye na ka taa Amina, ni ye mɔgɔ sugu jumɛn y'i nɔfɛ tuguni? ba ninnu mɔgɔ fila de tugura ne nɔfɛ ka na k'olu ye fini tigilamɔgɔw E ye b'a dɔn an bɔra dugu kɔnɔ cogo min na e b'o dɔn denmisɛnw ne dogolen b'an bolo Gakuntigi anw nakun tɛ ka baasi kelen nasaw ma ye finitigi jɔyɔrɔ tɛ foyi ye ka finitan na ka na an b'i fo i ka walela i ye min kɛ nin ye nka anw ka baara de ye nin ye an nakun tɛ foyi ye ka na o lakanda k'i ka jamakulu lakanda n b'a dɔn saya kelen kɔfɛ docteur de bɛ yen o tɛ f'i ka da la k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ de bɛ anw na wa an bɛ yamaruyaw de bato ni yamaruya ma d'anw ma ka na kɛnɛ o kɛnɛ kan an dagalen tɛ ka n'o kɛnɛ kan wa an nana i ye min kɛ i y'i jɔyɔrɔ fa nka anw ka baara de ye ka i lakana k'i ka jamakulu in lakana ne tɛna da aw dala kuma na cogo si la sabu ka d'a kan aw tɛmɛna dugu la a ye dugu ci cogo la a ye mɔgɔ ye dugu kɔnɔ yamaruya tɛ e bolo ka marifa ta k'e bɛ mɔgɔw la e bɛ nin kuma fila fɔ yamara foyi t'i bolo ka marifa ta k'i bɛ mɔgɔw lakanda an ka baara y'an ka baara de ye a yamaruya bɛ anw de bolo wa i b'an lamɛn fana a y'a fɔ cogo min a tɛ tɛmɛ o kan an nakun tɛ ka tɔɔrɔ foyi lase n'i ka jamakulu ma e y'a kɛ cogo min ni gatigi bɛɛ tun y'a kɛ tan san b'a sɔrɔ kɛlɛ in nɔgɔyara kɛlɛ in ɲɛ ka misɛn wa a ji durulen don i b'i mada a ka fara an ka kɛlɛ in na walasa an bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min baasi tɛ a ye na ka taa marifa joli b'aw bolo yan marifa kelen de b'an bolo yan nɔ sinali i bɛ safinɛli monte an bɛ fɛɛrɛ min kɛ sisan muso ni denmisɛnnin minnu bɛ an b'olu yɔrɔ ma janya ka bɔ yan na kosɛbɛ bari binganikɛla wale ninnu u y'a kibaruya sɔrɔ k'a fɔ k'anw nana dugu kɔnɔ wa an ka sɛgɛsɛgɛliw ni an ka jija n'an ka wulikajɔ sababuya la an y'a mɛn k'a fɔ ko maa kɛrɛnkɛrɛnlen de bɛ yan nɔ mun bɛ kunnafoni di mɔgɔ ninnu ma wala an bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa ka kɛlɛ in kɛ baasi tɛ a ye na ka taa
Amina, i ye faratila ko belebeleba de kɛ ka d'a kan n'i bɛ tiga ɲimi na ni tiga toli kelen sɔrɔla tigatɔw cɛla i b'a bɛɛ lajɛlen tu duguma e yɛrɛ b'a dɔn anw dogolen de don an bɛ yɔrɔ min na maa kelen tɛ yen ko maa min b'an yɔrɔ dɔn e ni finitigilaka minnu nana yan i m'a ɲɔgɔnna jɔjugu fili ji la fɔlɔ i ka nin ma ɲa dɛ n kɔrɔ finitigi ye finitigi de ye finitigi la jɔnna tɛ yen hali n'a kelen bɛ jama la kabini ninnu nana hakilisigi ani basigi o de bɛ yan nɔ o bɛɛ n'a ta jalaki ye e de ta ye finitigi minnu filancɛla nin ye banbagaci ninnu bɛ yala ka ninnu de ɲini ni ninnu yeran cɛla a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kungo lase bɛɛ lajɛlen ma n kɔrɔ finitigi jɔyɔrɔ de ye ka finita lakana awɔ n bɛ nalen n ye nin faamuya n bɛ na sisan n kɔrɔ i ye n bila ka taa ci min na ci in ɲɛnabɔla wa n y'a ɲɛ sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de finitigilaka mɔgɔ fila min nana k'u kun kundalen don an ka dugu de kan olu de kun ye dɛmɛ kun fɔlɔ ye nka a b'i n'a fɔ banbaci ninnu sɔmin'u fɛ de ka taa mugujugu don u ka bolimafɛn ɲɛ u ka mɔbili yɛlɛlen mini kan mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen de sara k'a tɔ to ni mɔgɔ fila ye solomani bugukaw fana ko k'an k'u kɔnɔ tile 2 ɲɔgɔn na k'u bɛna labɛn sabati cogo min na anw bɛ se ka taa nka n kɔrɔ an dun bɛna tile 2 latɛmɛ cogo di Sunkalo o tɛ baasi ye nka komi balo jɔyara ka ban an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ o la ayiwa an bɛ Amina bila o ciw la sabu ka d'a kan finitigilaka maa 2 minnu b'an fɛ yan an b'olu da Amina kan u bɛ fɛɛrɛ ɲini baloko la o fana ye hakilina ɲuman ye muso ni denmisɛnw de ta ka gɛlɛn i b'i hakili to olu la sabu ka d'a kan denmisɛnninw ka ca an bolo ayiwa baasi foyi t'a la n'a hakili to olu la o bɛ diya n ye kosɛbɛ ne bɛna fɔlɔ awɔ kɔnɔ bɛ ka n dimi kɔnɔ bɛ ka n dimi kɔngɔ bɛ na ne kɔnɔ bɛ ka ne dimi kɔnɔ bɛ ka n dimi kɔngɔ bɛ na kɔngɔ bɛ na I b'a ji kun kɔngɔ bɛ na kɔngɔ bɛ na Fatimata i bɛ taga ko Sirakana walima Kaja k'u kana den lajɛ n y'a mɛn n bɛ taa lajɛ sisan i bɛ teliya fɛn min kamanaganya bɛ ne la bi o ye Mafin denmusonin ye kunungo a tun bɛ kasi de la k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi ne ko a nɔgɔyara a ma nɔgɔya dɛ ne yɛrɛ sirannen don k'a fɔ sɛrɛkuntigi ɲɛna sabula nin ko in a bɛ maa jabɔ ne ko nin ko in bɛ ban kuma jumɛn tenitigilaka yɛrɛ minnu nalen don olu bɛna an kungo gɛlɛya don sabula bamanji ninnu ma n'o dɔn
u bɛ na de. Sira mɔgɔ tɛ se k'olu bali u ka baara la dɛ nin y'olu ka baara de ne ko Mafin denmusonin o caman bɔra a la kɔni. A ma nɔgɔya dɛ a bɛ kasi o kasi la na n ka taa lajɛ. I jɔ Sira a fɔ man di de nin ye kɔngɔ ka baara de dumuni tɛ ka sɔrɔ k'a dun an bolitɔla balo bɛɛ bɔnna. O ye tiɲɛ. An ka taa lajɛ. Kaja. A kɛra cogo di? Mun ne yɛrɛ don? Ko ye Mafin denmusonin a tora kɔngɔ la. I ko cogo di? Kɔrɔ i ye mun de kɛ tan? Non, i ye mun de kɛ tan? N kɔrɔ, nin kɔni y'an dɔnnen de sisan. An yɔrɔ dɔnna. An tun t'an dogo yɔrɔ falen. A bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ denmisɛnnin fitinin ninnu an bɛ bɔ yan sabula an yɔrɔ dɔnna ne bɛ ɲininka o sira o tuma an tɛ maliden ye yan an ni lakana ma kan walima ni o y'a sɔrɔ an ka dugu in ne feerelen don ni banbagaci wale mɔgɔw ma an ka kɔn k'o dɔn maa i b'i kɔfilɛ fɛn min na tuma bɛɛ o ka y'i ɲɛfɛ ne ma bange kɛ fɔlɔ e yɛrɛ ma bange kɛ fɔlɔ an kan ka du ni kabila de jɔ a fɔ maa b'i si kɛ boli la bɔnkɔ fɛn min b'i kɔ n'o ma bɔ i kɔ i bɛ jɔ cogo di i ye denmisɛnnin ye i dege ɲɛmaa bonya la yamariya bɔra ɲɛmaaw de bolo k'an ka bɔ yan n'i ka kuma bɛɛ faamu n bɛ n teliya aw fɛ sisan joona an b'i kɔnɔ awɔ Sunkalo. Nam. Sikaso cɛba dun. O taar'i da. Damɔzɔn jara dun. Dugukolo y'o dun. Ne tun b'a fɛ ka gindo dɔ kalifa i la nka n t'a fɛ diɲɛ jɔn si ka bɔ gindo in kalama hali n kɔrɔ ani tenitigi minnu man cɛla ye. O dun ye mun gindo ye? Ne tun bɛ fɛ ka don dugu kɔnɔ ka taga kɛlɛ kɛ fo ka sa kɛlɛ in na. N kɔrɔ an bala e ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ dusu min b'e la dɛ o dusu kelen de bɛ ne yɛrɛ la. N'a b'o cogo la nin b'a yira ne la k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye. Kaba forotuba min bɛ an ni kɔrɔn cɛ ne b'a fɛ an ka taa yen. Baasi tɛ n'i ko cogo min. Maa caman de ko mun de la ataki kɔfɛ ko aw bɛ sɔrɔ ka na dɔw ko bɛnkan don wa dɔw yɛrɛ ko janfa fɛnɛ don. bɛɛ bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ de kan an kɛlen ka kibaruyaw sɔrɔ ko ataki bɛna kɛ a ka dugu la an ka ɲɛmaa olu ye yamaruya d'an ma an ye kɔnfa wuli nka bingannikɛla ninnu u ka kekun o fɛɛrɛ ka bon u ye mugujuguw de don sira la o kɛra sababu ye an ka mobili yɛlɛla o kan maa 20 kɔ de nin tora gɛlɛya in na an maa 2 de bɔra a la kɛlɛ min don a ma nɔgɔn a ji durulen don wa ɲɛ ka misɛn u sera dugutigi ma u
ko maa o maa ni n kɛ kɔɲɔ bi kɛ k'i kana ɲɛnajɛ kɛ ko wa ko fɔli kana k'a la u tilala k'a fɔ ko fini bɛ fini la k'o man kan ka don musow la anw ma ni si kɛ baasi ye la kumu diini kumu waleya diina ne nana dɔn ko maa ninnu t'o kɔrɔ dɔn fulakɛ kelen ne tun bɛ dugu in na n'i ko silamɛ maa laadiri ne tun bɛ n tɛgɛ jɔ fulakɛ in de la nka u ye fulakɛ in faga ni k'a ka misi 100 cɛ ni ka taa n'a ye o tɛmɛnen kɔfɛ u nana ataki dɔ kɛ ni ka mɔgɔ caman faga ka n ka denmisɛn dɔw minɛ ni ka taa n'olu ye wa hali sini kibaruya ma sɔrɔ olu la u ka ataki laban kɔfɛ u nana ni ka n ka réseau bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko yaasa an kana se ka kunnafoni lasɔrɔ ni k'a lase finitigilakaw ma cogo min na n ye nin bɛɛ lajɛlen faamu kɛlɛ min don aw de bɛ fara an kan anw ye kunnafoni sɔrɔ ko maa kɛrɛnkɛrɛnlen de bɛ dugu in na yan nɔ min bɛ kunnafoni sɛnsɛn k'a di bamaci kɛwale mɔgɔw ma kɛnɛma kɛlɛ tɛ kɛlɛ in ye sokɔnɔ kɛlɛ de ye wa n'aw ka timinadiya n'a ka cɛsiri aw de bɛ se k'an dɛmɛ kɛlɛ in na n dalen don an ɲɛmɔgɔw la ka taa Asimi Goyita la ka na colonel Sadio Kamara la a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen u kɛlen don ka labɛnbaw de sabati min b'a to digi bɛna kɛ nin gɛlɛya in na nka i ye bamaci kɛwale mɔgɔ ninnu ye u tɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko maa de bɛ dugu in kɔnɔ yan min bɛ kibaruya jɔnjɔn di maa ninnu ma wa ni kun ye ne kelen kɛ n ka sɛrɛ bɛɛ labɔ ni n ka kunda Solomani bugu kan baasi tɛ yanni Solomani bugu ye tile 2 tagama de a bɛ wajibiya an kan an ka sira lajɛ k'an hakili sigi n ka sergent ale kɛlen don ka sentinelle monter kɔfɛ a kɛlen don ka kungokolon fan bɛɛ lajɛlen larawure walasa n'a ye fɛn ye a k'o kunnafoni d'an ma aw kana ɲinɛ u y'an ka maa minnu minɛ ka taa n'u ye n'u nana a b'u ka kɛtaw n'u ka fɔtaw jateminɛ bari o caman de nalen u bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ binganikɛla wale cɛjugu ye ka tɔɔrɔ sama ka se dugu ma baasi t'a la n'i ka kuma mɛn i bɛ kuma fɔ i ka faamaw ye k'u ka renfort la teliya joona ni ka nana ye baasi foyi t'a la o bɛ diya n ye kosɛbɛ n bɛna i ka kɛta kɛ ولي وتدانجي أم بلا جلم بس إنك تعلم أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر
لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Madu Nam. Kwarban torote Bashi fuitana. Kumba ikabi le diaranye faka dansabo. Madu Nam. Mogo te se ka kɛ dugutigi k'i ti kɛ kantigi wa mɔgɔ tɛ se ka kɛ dugutigi n'i ma kɛ hakilima ye siga t'o la Mali faamaw u tɛmɛna anw fɛ nka n y'a fɔ u ɲɛna nka aw bɛ sɛrɛtu la n b'a dɔn sera aw ma ye dugutigi tiɲɛ yɛrɛ la u sera anw ma yen nɔ u ye dɛmɛ caman don anw ma wa ni cɛ fila ye baara min kɛ a bɛ k'i kɔnɔ ko cɛ 100 baarakɛnɔ de don n'u ye kungo wara ye finitigilakanu nanen ye dɛmɛ min don anw ma o kɛra sababu ɲumanba de ye n'anw ka sɛrɛ sera a seyɔrɔ la Madu Naam nin diyara n ye laɲini foyi tɛ jamana in ɲɛmɔgɔw la jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakisi cogo min na Madu e kɔni b'a kalama an ka kɛrɛfɛ dugu an sigida dugu misɛnnin caman wulila o kɛra an bɛnbaw ko ni dugukolo yɔrɔ min kalayara i la k'i ka taa fan wɛrɛ fɛ i kun bɛ suma yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na o ye tiɲɛ nka aw taara yɔrɔ o yɔrɔ aw y'a yira ko Laramɛ Mali y'a se kɛ aw ye o kɛra nin diyara an ye Madu an ka jamana kantigiba n'o ye Asimu Koyita n'a jɛw ye o bɛɛ kan ka cɛsiri bɛɛ kɛ dekun ye mɔgɔ minnu bɔ u fɛ ka taa sigida wɛrɛw la u bɛ se ka saki cogo min na ka na u sigida la Madu fulakɛ kelen de tun bɛ cogo ka na munumunu anw fɛ yan u kɔfɔ cogo la o kun y'u ka cɛfarin dɔ ye Laramɛ Mali y'o fa o ɲɛna kosɛbɛ sisan Madu an bɛna wele bila dugu bɛɛ lajɛlen ma tabala bɛna gosi
na dugu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan taabolo bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ kuma ɲɔgɔn ye o tɛ baasi ye dugutigi Madu n'a ma kuma ɲɔgɔn ye nin ko in tɛ se ka taa nin cogo la dɛ sabu an yɛrɛ dama de bɛ kan ka ɲɔgɔn faga ne yɛrɛ bɛ se ka ci in lase yɔrɔ min na ne b'a lase yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na yaasa lafiya bɛ na o bɛ diya n ye Madu n b'i fo i ka cɛsiri la o diyara n ye ne bɛna fɔlɔ ayiwa k'an bɛ so fo u b'a mɛn assalamu alaikum Waalaikum salam. an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an ka foli bɛ dugutigi ye dugutigi i n'u la kɔri baasi tɛ bi n'i y'a ye n sera nin yɔrɔ la dugutigi a tiɲɛ na ko dɔ b'an ka dugu kan ko min a kɛlen don k'an kamana gan kosɛbɛ ne Amadi Yatara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ne ye dugu in alimamudi o de la n wulila ka se e dugutigi ma n y'a ye maa dɔw nalen don sisan u bɛ ka na ni silamɛya tɔgɔ ye k'a fɔ ko fu aw minnu tɛ silamɛw ye f'u ka ko dɔ ta ka aw sɛgɛrɛ o de la n wulila bi ka se aw ma k'a yira aw la k'a fɔ a y'a dɔn k'a fɔ ninnu u tɛ silamɛya baara la dugutigi a fɔra kuranɛ kɔnɔ lakum diinukum waliya diin n'o ye qul ya ayyuhal kafirun a suran ye a y'aw ka diinɛ kɛ an k'an ka diinɛ kɛ o fɔra alakira ka waati la Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a fɔra ale ka waati la ka da kan k'a fɔ o waati la silamɛw kun y'a yira k'a fɔ fo kafiru fana ka silamɛya de kɛ ala sɔrɔla ka kuma k'a yira u la k'a fɔ ko a y'aw ka diinɛ kɛ u fana k'u ka diinɛ kɛ kafiru kun wulila ka taa se alakira ma k'a fɔ alakira ye an b'aw ka diinɛ kɛ san kelen aw fana bɛna anw ka diinɛ kɛ san kelen o de la nin kuranɛ haya jiginna ka da kan k'a fɔ walasa maaw ka bɔ fili la a tilala ka yira an na tuguni k'a fɔ la ikraha fi din karibali ti diinɛ in na kana maa si kariba ka don diinɛ in na n'i y'a ɲɛfɔ a tigilamɔgɔ ye diinɛ in n'i y'a ɲɛfɔ a ye k'a walawala ye n'a sɔnna ka don a la alhamdulilayi n'a ma don a la kana fɔ k'i b'a tigilamɔgɔ diyagoya ka marifa t'a kama ka muru t'a kama f'i k'a faga o kama anw yɛrɛ bɛ maa min nɔfɛ bi n'o ye alakira ye alakira tile kelen ma deli ka wuli ka taa baga dugu dɔ ma k'a dugu ci ko ka d'a kan nin dugu in filɛ silamɛ dugu tɛ a ma deli ka kɛ an dun ko k'an bɛ ka ale sen nɔ de ta n'an bɛ alakira sen nɔ ta a ye baara ɲuman minnu kɛ an kan k'o baara ɲumanw kɛ an k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye manamanamɔgɔw de u bɛ fɛ ka na tiɲɛni dɔ de don anw ni ɲɔgɔn cɛ nin dugu min filɛ nin tiɲɛni man ka don maa si ni ɲɔgɔn cɛ anw de ye kelen ye depuis lawali la an de wulila ɲɔgɔn fɛ yan an bɛɛ lajɛlen diinɛ ko tɛ fɛn wɛrɛ tɛ an bɛɛ ye kelen de yan ni kungo bɛ ne da la aw bɛ taa ni kungo bɛ aw fɛ ne fana bɛ taa o de la bi n sera dugutigi bulon na n ko n bɛna nin yɔrɔ walawala aw ye nin jihadisikɛ min filɛ nin a n'a nɔfɛmɔgɔw f'aw k'a dɔn k'a fɔ i m'a ye n'u ye tiɲɛni kɛ u bɛ ala tɔgɔ fɔ ka kira tɔgɔ fɔ ka tila ka kuranɛ kalan hali anw yɛrɛ anw silamɛw ani anw karamɔgɔw anw yɛrɛ bi u bɛ ka anw dusu kasi ka d'a kan mɔgɔw b'a fɔ ko diinɛ in kɛra maa faga diinɛ ye diinɛ in kɛra maa nin bɔ diinɛ ye diinɛ in kɛra dugu wuli diinɛ ye diinɛ in kɛra burujali diinɛ ye k'a sɔrɔ o tɛ maaw de bɛ anw cɛ la maa minnu u bɛ tiɲɛni de la tiga kelen tiɲɛni o de bɛ na ni tiga tɔw bɛɛ tiɲɛni ye dugutigi o de ye ne wuli kun ye bi ka se e ma ka na nin yɔrɔ ɲɛfɔ e ni dugudenw ye aw kana an ni nin mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye misiri bɛ dugu in kɔnɔ egilizi bɛ dugu in kɔnɔ laadalamɔgɔw bɛ dugu in kɔnɔ o n'a ta bɛɛ lajɛlen na don kelen an ma deli ka bila ɲɔgɔn na fɔlɔ dugutigi n ka foli b'i ye kosɛbɛ dugumɔgɔw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye Yatara an b'i fo i ka walawalaliw la aw ni ce aw ka dusumuɲu aw ni ce aw ka yɛrɛminɛ la dugu in kɔnɔ yan an bɛɛ kun b'a kalama
bubu de kun bɛ yaala anw dala ya su ni tile k'an papa ni k'an bagabaga nka ala barika la bi bubu a ye diɲɛ to laramɛ mali y'a bila lahara a ye tɛgɛrɛ fɔ o la min ɲininen don anw fɛ sisan anw de ye jamana in denw ye anw de b'an bɔ kolon nɔ na anw bɛnbaw de ye dugukolo in tu tigɛ k'a sajugu n'a warajuguw gɛn anw b'u nɔ de la bi ɔ foyi tɛ anw ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i kɛra dɔgɔnɔ ye kana ton amai maka turle numai maka turle gomai koila ejilade malino emeke inemka keila ni kera kono boy hano erohima ka dinchere yamma ka afo yamma huwa hume fora ma fatta hume fora yar ganda wa mabayka mali yar wonenon ci burkur wonenon ni kera fulaye hande andan leydi amin o minen jeyi neɗɗo fu jeeya mali sa mali mojjina minen hani moƴƴinde mali minen hani darde leydi amin o ndenna nangendira darden leydi amin o ni kela tama shegiye ata wagartu an hatra pirita wata watartu an trisa o kuma dugu mɔgɔ ni kela bamana ye dun an ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ni kɛra marakaya dun on jemu suyambani ayiwa aw bɛɛ fɔlen don bɛɛ seginnen ka na dugu la o nisɔndiya n'o bonya kosɔn nin kɛlɛban suwa kelen nin kan ka na dɛ kulubalakaw ko samakelakaw ka na ni suwa ye dugutigi nin kan ɲi aw jaralakaw la ka tɛmɛ tɔw kan koyi yetara e ko tɛ wa dugutigi e yɛrɛ b'o kalama alimami komi i ye alimami ye an tɛna fɛn foyi ma ni ala sɔnna ni tila ka taa ni sɔ ye i y'a fɔ ayiwa an bɛ sama kɛw fana ta awɔ asalamu aleykum